anga folini tanumbe alamel bago anan flel bago bela jelenya aw mamunu gelendo ka aw sigi ka nyebe anga ni jabarani mando TV Anwari ni akwa jakun kuna fonin kene sigli TV Anwar sanfe amina kuna fonu takodi aw bela jele maladi akona la amai rawla ka fo bulno nana bla sebena anga gouvernement mawdo fe anga gouvernement mawfe wala sa ibay ka fo jamana nyata wakaseka sabati anga kuna fonu naje Neta baro sigira senka wala sanga izinbaw olu ka seka sapati anga jamana kono mali gouvernement sibirudon temenu una bulno bla $7 no betalike bengan sebena ani Italy makuban tiguni nyuanche akene kan ya takalaje akera yoro muna anko ma Conseil national du patronat du Mali CNPM akera ibay ka fo anga ministre mu nyeshinin do izinbaw nyetama o ka hukum konnala no Mohamed Ag Ali Ibrahim ye o fana bolon ko fa CNPM nyema no Mamadou SEM Koulouba ale fana tumbe akene ka katase Pierre Lingi Agatama fo katase ibay ka fo Mouye Dien war maraso ni an comme Banque mondiale o luka chide no Alexandra Laurier o fana tumbe akeneka o fana bolon ko fe ma chama wore fana wole blara oluma olu bela jele nana akeneka wala sa anga se ka je ka antega di nyama shini ma jamana ka se ka ayra soro tugo mina ni siraw kan ani sharia ba fo tugo mina ka se ko obunye o de yake u ya hira ka fo kata ni sira inka o nana bolno bla benga sebana bela jele bena muka ani u kan ka sira kura munun boluda sira kura munu nafaka bun kosobe aywa anu kan ga fere musiki senka uyo nyefo nyanye u bena kan ka fo bolno ka bla benga sebana wala sa uyo kuma ka munu fo akasebenchia wo ka je ku tege di nyama malini jago kala baw ni nyanche kerengera la Italy o luka magoni ni tigla baw an oni malini nyanche albi anga je ka am bolo di nyama wala sa izin baw o luka seka uyere so to gomina Shinwa olu ka barakelaw dobe anga jamana kuro barake u ka barakerom na anga mako telecom wala u ka maduru ibay ka fo tege kara olu la bamanchu de fe juma temenen dara juma muka amaduru unana olu shuso anga kuno fonunaje Jumado ka be Decembre kalo kle shekima maduru no le barakelaw yo olu be barake shin olu ka barake rotore tola no olu ka baraye ibay ka fo ka seka u ka minon bla to ko minon no telecom minon ye ne amba fama ko felu optiki o yu mina yorom na ani nyafunge man janwana nyafunge o be tomok tu fe mali kornyam fana sibirdu unana ni manu shuye maduru malide nani anin togo jamana denkili olu de be barake ibay ka fo ni barake ren to la no chino ka barake royi olu ka barati dore fibre optique ko olu bla yorowla nga unna tegeke ula kufa ni ya jetimno udilla kan barakele nge tomoktu yoro woro fana la muni ni yoro kelen tekelenye kuna funu munun dira fan jaman fe olu ko ni ayira ka fo morfatugu dote nana uye wasrobu ka mobila jumado uye tegeke ula katanu ye kungo no dola o duguje ka be sibirdo ma Decembre kalo kle kononton ma jugununu unana ni manu to sirala kera ufe sablo uyufa ni ye yoro ntakalaje mawbe teme siramun ka anu manjanywana kosobe uye ni nkuinke dron uyuka uye ni manu ka mobili takata no oyi maduru ibay ka fo ayira ka fo lube bonara unila marfaxe de senfe wakati munna ni kuna foni mbora ka bin kuna foni ngoni bela jelen ya soro ka damne lere nyafunge ani mali koroyan van ana baniyan van ma bela jelen ni kuna foni soro Mali ministre mu nyesinu do tona don ka ko ma ni wasadu ni non soro wasade mblon kono mara tona ga ka ko ka gelamu bu ka me wakati mun na fasisa no fogata se ibay ka fo anga yorom no be ni olu kanga ke region u bena muka anga kuna fonu naje ministre ka sigina na ke u kala da sigi munuba abuluda arabado Decembre kalo kle tan ani saba samba fla santa ani wolumfla akera ibay ka fo anga jamana nyema jabalala no ye Koulouba ye akera anga premier ministre yerenya na Abdoulaye Idrissa maiga o fana bolon ko fe o ka sigi konna la
u ye fɛɛrɛw dɔ boloda o fɛɛrɛ ninnu na a fɔlɔ o bɛ tali kɛ minisiriso mun ɲɛsinnen don sɔrɔ yiriwali ani nafoloko la minisiriw ka sigi kɔnɔna la u ye hakilina dɔ ta ba la mun bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ sugukow la wa a n'a baaraw kan ka kɛ cogo min na u y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u kan ka o yɔrɔw labɛn ka ɲɛ ka mun ye i b'a ye k'a fɔ fosi dingɛw ye k'olu bɛɛ lajɛlen labɛn ani sira ninnu ka se k'olu labɛn ani ka i b'a ye k'a fɔ échangeur dɔ fana labɛn fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma u ka sigi kɔnɔna la tuguni u y'a yira k'a fɔ Segu mara la u ka voirie kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna ka se k'o yɔrɔw fana labɛn wa musaka mun fana kan ka don o da fɛ u y'u da so o bɛɛ lajɛlen ma u ti jɔ franc CFA miliyɔn 889 ɲɔgɔnna la fo ka taa se 100 ani damadɔni ma minnu kan ka don a da fɛ o la i b'a ye k'a fɔ u nana yira o baaraw kalo kelen baaraw don walasa ka se ka baara wɛrɛ kura sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ marakala sirafaraw na u kan ka échangeur dɔ fana jɔ yen nɔ musaka mun kan ka don o da fɛ o bɛ t'i jɔ franc CFA miliyari 1 ani miliyɔn 314 ani 100,000 damadɔni wa u y'a yira k'a fɔ kalo 4 baara a bɛ taa o la o fana bɔlen kɔfɛ minisiriso mun ɲɛsinnen don jagokow ma maa mun bɛ kuma gouvernement tɔgɔ la u ka sigi kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u ye fɛɛrɛw kuraw sigi sen kan walasa i b'a ye k'a fɔ jagokow yiriwali olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a n'a sariyaw o fana bɔlen kɔfɛ minisiriso mun ɲɛsinnen don kuranko ani jikow la minisiriw ka sigi kɔnɔna la u ye hakilina dɔ ta ba la ka sariyaw dɔ ta o sariya ninnu o bɛ tali kɛ ka falenninw kɛ baara taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la agence malienne pour le développement de l'énergie domestique et de l'électrification rurale ka se k'o baaraw boloda cogo min na minisiriso mun ɲɛsinnen don maraw baaraw cogoya ma ani fasow ka ko la fasodenw ka ko la u ka sigi kɔnɔna la u nana sariya dɔ ta sen kan n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina mun n'u bɛna a boli walasa lafiyadaw ka sɔrɔ sen kan cogo min na o la u ye baara mun sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ a baara ninnu bɛna boli ka bɔ san 2018 na ka taa bila san 2022 la a bɛna kɛ sababu fana ye u na kunnafoni ɲɛnamaw di ɲɔgɔn ma n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ mara taabolo ma ani adamadenya sigiko ɲumanw siraw yɛrɛ fɛ hali bi u ka laseliw kɔnɔna la minisiriso mun fana ɲɛsinnen don diinɛ ko ani taabolo ko ma cogo min na minisiriw ka sigi kɔnɔna la u ye jateminɛli kɛ u kan ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ walasa ka dankari kɛ bamanciw la bamanci minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ani bingani wale fɛn fɛn bɛ yen nɔ o baaraw ninnu olu kan ka boli sen kan ka bɔ san 2018 na ka taa bila san 2020 na wa u y'a yira k'a fɔ premier ministre i b'a ye k'a fɔ ale kɔni b'i janto a baaraw bɛɛ lajɛlen na premier ministre yɛrɛ ye gouvernement bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn k'a y'a ɲini ministre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fini baara ninnu bamancitɔn minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ u ka bamancitɔn dɔ bɛ an k'a ma ko ACMI Al-Qaïda au Maghreb islamique karidenw tɛmɛnen u nana bingani wale ta ka burudamɛ jɛkulu dɔ sɛgɛrɛ maa 6 u y'olu bɔnɛ u ni la an ka kunnafoniw lajɛ Kidal n'o bɛ tali kɛ Mali kɔrɔnyanfan fɛ bingani wale dɔ taara i b'a ye k'a fɔ ka u ni ka maaw sɛgɛrɛ a bingani wale in n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la a juguyara ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sabula u ye bingani wale 4 de kɛ ka a tugu ɲɔgɔn na o la a kunnafoniw bɛ boloda mun kan an ka jɛ k'a lajɛ Kidal n'o bɛ tali kɛ Mali kɔrɔnyanfan ka taa baniyanfan fɛ bingani wale caman nana kɛ kunu jumadon ka bɛn Decembre kalo tile 15 ma wuladayanfanw fɛ ka don sufɛlaw la a yira k'a fɔ o ni ka kɛlɛkɛdencɛ minnu bɛ yen u ka kɛlɛkɛdencɛ kelen o sɛbɛkɔrɔ joginna n'i ye nin waleya ta k'a lajɛ jɛkulu ma sɔrɔ fɔlɔ minnu y'a yira ko olu ka waleya don nka kɛlɛ in kɔni a juguyara wa a kuntala janyana fana MINUSMA olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ babanci ninnu u bolila n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ye bingani wale ba ye Kidal mara la ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la n'o tɛ an bɛ se k'a fɔ kabini ɲinan san daminɛra ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidal fɔlɔ olu nana a sɛbɛnciya k'a fɔ bingani wale 4 de taara k'u sɛgɛrɛ a bɛɛ kɛra waati kelen ka taa k'u ka maaw sɛgɛrɛ u jabala la o la n'i y'a jateminɛ wagati min na u nana kari ɲɔgɔn na a fɔra a kɛra jumadon sufɛ de nɛgɛ kaɲa 20 wagati o dalagosilen wagati min na RFI maaw ye wele bila Kidalikaw ma k'olu ɲininka dɔw y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ u ye mun kɛ a la ka ca ni lɛrɛ 1 ani dɔɔni ye bamanci ninnu u tun bɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ u ni ka maaw kelen do ka yɔrɔ mun minɛ ni an b'a fɔ ko checkpoint u tun bɛ fɛ ka tɛgɛ kɛ yen yɔrɔ de la
o be tali kɛ u ka dugu dondaw caman na o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u ni nin maa ninnu karila ɲɔgɔn na a guwanna kosɛbɛ o la a yira k'a fɔ hali Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw jabala ye kɛrɛnkɛrɛnla o ni jabala u ye bingani wale ta ka yen yɔrɔ fana sɛgɛrɛ mugu cimangaw nana mɛn yen nɔ wa sɔrɔsiw n'o ye ministres sɔrɔsiw ye k'olu t'u ka yala la u ye mugu ci olu fana la n'i y'a jateminɛ tuma o tuma ni sɔrɔsiw i b'a ye k'a fɔ ni waleyaw y'u sɔrɔ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bamanci ninnu gɛn ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na bamanci ninnu marifa jugu de b'u bolo wa tuma dɔ la yɛrɛ u bɛ na mobili mun na an k'a ma ko pick-up dɔw yɛrɛ fana bɛ na moto la a caman na ni kɛlɛ cɛn'u bolo u bɛ boli de nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bingani wale 4 o ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen na wa u ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka o ni maaw tila n'u tilala dɔrɔn fanga bɛ dɔgɔya o la mun ye Faransi sɔrɔsiw n'o ye barikani ye olu ye o ni sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don nin ko in na koyi hali u ka pankuru olu yɛrɛ wulila ka cari Kidali dugu kɔnɔna la walasa ka se ka ni bamanci ninnu gɛn cogo min na walima k'u bɛɛ fa an balimaw ni ne kɛra aw garijɛgɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na ni kunnafoni kɔrɔw ye k'olu ta k'olu di aw ma aw ka jabarani mandi sanfɛ n'o ye TV Anwaru ye a' ni ce an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to jabarani na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ